Malekti flejama bela jenini nyapma. O bisimila nga don kibaru keneka. Ametena duala. Novembre kalo kile mgwan konoto samba fla mgwan kene. La seni munu bambulu ka doma bi. Malien munu kuntala tungala ulu chama koni segina Bamako. Jumado yan fe ministre mkon ka bara benimbe ubara nuluma noto ko Mohamed ak Al-Bashar. Ale koni ye toko sugu bela jelilenke abisaka tu ukumba chukumina. Ube ma keme buyangubo. Muso muka ani wolonvla bala. Demsen fitinin koni wolu kon beta ma muka ani sheki nyokona. Chebola musobola. Ka denyere nun fana bola fana. O kono na la yera ka foko mandani yera nyokon koni be kulu koni koni ka tagama koni mano chukusila. Tungala takala nun koni segine unale uya soro autorité chama koni kumbala ku kono. Ko depuis nyina san koni damnela kubeta ma keme shegi bonyangola munun koni bala kasigi mali koni konna la barsa utale tunga majawla yen tuko mandugu matukosila ibala wala mbambolo ka dokulo ko de ka fo Mahmoud Diko no bela tele bale do ale koni imam bay mali koni konna la wakati do kera Mahmoud Diko koni tume M5 RFP la ngalu kunchala wakati na ka donc ka fo na solo sifara ne kadi malioni wal manube fe civil le kasigi mali kuna ayira ka foko Mahmoud Diko ya fe la je solo su koni kudeta ka ibeka yero koni ka fanga koni misaka wulka bo malendo kan chogumna ko onyana ko ngami yeso la suka na fakabe jamana mara ko ote ale felai kunungo no ye di masidoya ye Mahmoud Diko koni ye jamala jalo ke aka santiri konna la no be bako jugoroni aisila o jamala je konna la ko chama kala no wado kala chama koni fana kera imam Mahmoud Diko ya ira ka fo ko ale koni willa ka se Sheriff Ousmane Madan Haidara kali willa ka suma ka fara Jean Zerbo kan no koni fana kirchonka dinanya mogoy ale koni sero luma ko be taga u ka fara non ka pour ko be saka tapuma Asimi Goita fe chugumina ko kolda la ko Asimi Goita koni masonga odure so atoko sila imam Mahmoud Diko ya ira ka fo kale mena ale tuntala ka kuma ko ni yaye ale koni mbora ki ko ya fuiti no sécurité barkade be ga boya ka tafe ko ngobe jamana kono duna fanda ya koni kuma ya koni fana tefo minni ni autorité ma ofe ani jamana kono don fe ko na ya ma be ko ma shitina bo yoro weda kana fo ka be na ande me kanga pamal ba koni kla le servele mbambolo ka damodi ka fo obela jere ma kalma chugumina assise nationale de la refondation ale koni kuma kumbala ka chaya kosobe wa ya ka fo ku ye akunira la ka fo ka da ko asisu kon mena damne fin décembre la nga yera ka fo ko o fana borama barsa tumbla na octobre o repousser ka bla décembre la ko décembre fana ta borama mami ngol mu charger no commission de panel la no ye ministre koro do ye zeni mulai ale ko ni bora ka fo ko assisi ko ni reporter la ko wa reporter kun ko fana te do wari isi d'abord pour que malendo ko ni misaka ben kan kini machukumna bera jelle ko ni misaka na amesaka bera jelle ko ni misaka faranyo nga chukumina kamali ko kuma ke mali yana kan ke chukumina bera jelle hakilina bisaka ke chukumni faso ko ni joru kun ko la ko assisi d'abord o de kama ko nga ka bole ba fe ko ma chama be olu felate assisi ko ni ko donc ko assisi ko ni reporter la folo ko ma fakate ke kabe ke ko nga ko fo bera jelle ko ni fara ka ba kan ka fo ko sigi ka fo inebe ato ko jamana betanye kibala laba mbambolo ka dokulo ko de ka fo ministre des transports et des infrastructures no ye madame Dambele Madina Sissoko aye koni ye projet donc koni lance madame no ye opération spéciale d'immatriculation opération koni te do ka de ka fo ko katakata ni bollo moto taxi no ka fara négocio bollo ka ko permis donc on nebina la walia no te mama bulu yamra lente ka moto boli jango ko ka katakata ni koni fana boli o konna la ayela ka fo ko permis yere koni ta songo yi wakeli carte d'immatriculation yere koni fana ye wakeli andi keme duri koni ayela ka fo ko ni décision bato ko dobe bo siraba kasara la kosobe ko barsa fora masika na moto boli kaso kaskiti kuna ko nga mami me moto boli ka kaskiti do akuna ko o jama koni ka doko kosobe ko era ko ni fana bato accident ko ni fanga ko ni fana bichaya ona tigla mo ko ni moto boli ni kaski ba kuna o ba abali kunlo la bana chama ma accident ko ni kofe la sini munu kuma mbolo ka